kasara minnu kɛla damana kogoyo ale ni Bilal Koto Mali camancɛ fanga ɲɛma General Asimi Goita ale ye ci bila gouvernement ma a ka fɛrɛ tigɛ ni ɲɔgɔnna wɛlɛ balili la Mali jamana kɔnɔ. An balimaw an ka foli bɛ aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la. K'aw ladɔnnaya ka fɔ janvier kalo tile 29 san 2025 daman kasara dɔ kɛra Kogoyo dankan dugu kɔnɔna la Kangaba cercle la. Wa o tɛmɛlen kɔfɛ février kalo tile 14 Bilal Koto Kiɲeba cercle la daman kasara dɔ kɛra yen nɔ fɛnɛ. O hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ye a laɲini gouvernement mɔgɔw fɛ olu ka labɛnw kɔni sigi sen kan walasa nin ko nunu ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ bali Mali kɔnɔ cogoya min na. Walasa ka jamana ɲɛmɔgɔ ka a ka ni laɲini nunu sabati waleya dɔw kɔni tala ni o bɛ tali kɛ ni kasara nunu kɛra sigida minnu na olu mara ɲɛmɔgɔ ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ u jɔyɔrɔ la. O baara nunu ye tali kɛ préfet kana se sous-préfet ma ka se lakana ɲɛmɔgɔw ma polisi gendarmew ale ni gardiw ale ni sigida jiko a kungoko ni a lasanuyali o baarakɛlaw fɛnɛ ma. Nunu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra u jɔyɔrɔ la. O tɛmɛlen kɔfɛ sariya sɛbɛn dɔ kalanna kokura walasa ka jago dabila sigidako siratigɛ la. Ale ni baarakɛminɛn minnu bɛ minɛ ni dama nunu kɔnɔna la olu sɔrɔli nɔgɔya la ka o fɛnɛ dabila sabula u kan ka fara jamana tiɲɛw kan. Ale ni fɛnɛ bɛnkan sɛbɛn minnu tun bɛ ni sigida ɲɛmɔgɔ nunu ale ni jamana wɛrɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sanu baara hukumu kɔnɔna la olu bɛna jɔ. Ni hakilina nunu u kun cɛla ni dabila commune municipale ye o cili ye. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka lase aw ma ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ.